Balema Annokma, très urgent. Balema Bié, samedi 29 novembre 2025. Balema Malion, ala sago, au sago. Aïwa, Bina Jaraka Mogoni, Assimi Goïta des négociations que. Voilà ça, Siterni Biseka Don Chukamina, ouye, Jatkawali ma, Kemeni ma, Biworo, ani Duru, uyo bla. Au Kofanya me kuye ma, Biduru, ni Kofana bla. Donc, à total betara ma, Keme Flani ma, ta, ani Duru. Kuyo ode jatika wale bina jaraka mogo yolu de blaouda to ya toni anga sitarnu seraka dun ode négociation be ka kebi ube ko ke fetiwi malion ne segu to ngara fo nyana ayta enquête ka kana dane dala kana de ayta ngali ka betla ka bo secret kalama ante bon kun fe en façon kadanyi ni ese ka onye bi malle bebe karibina soro mais ni mun kera tugu barabara la ambe bo ambo fo ko in kera choko jime mena ko in kala malle ndé bela jelinga me voilà que les autorités maliennes n'ont pas dit la vérité au peuple malien. Voilà. Hier, plus de 165 combattants du groupe armé Terro ont été libérés par les autorités maliennes en échange d'un passage sécurisé pour les citoyens et les transporteurs. Mais à partir d'aujourd'hui, 28 novembre 2025, les derniers convois des citernes vont rentrer à Bamako et dès qu'ils seront rentrés, ça sera la fin de la négociation. Comment on appelle là, les affrontements vont commencer. Les négociations étaient simples. Libération des combattants arrêtés par l'armée malienne. En échange, laissez passer le carburant. Et maintenant, le carburant est rentré. La négociation est terminée. Voilà. Atigi oro de semaine. Donc, et Koka, voilà. Mais ne négocie pas, voilà. Qu'est-ce qui est grave dans cette affaire? Pourquoi négocier justement pour les carburants? Alors qu'il y a des soldats maliens qui sont aux mains des terroristes. Donc, amena mounya fo malien yana où il y a une négociation que on m'a négocié ibaro jatika wale moko ka kegun quoi. Olu be rama be nyogon fait. Hali munu be ka tieni do ankumbi munu be ka nga essence ou baliga dombi. Olu yer rama be nyogon fait. Olu be négociation folo mi ke ou ka ma munu minelembe koko bla. Ou ka négociation famba beodi. C'est-à-dire que ni ou ya ka négocier na Assimi Goïta ni toro olu ka ma munu be kulu bla no karobe son anga carburant ka do. Assimi Goïta ale te négociation ke Mali sura su ka bla de. Ale be négociation ke carburant ka do parce que ni carburant do na ale ka fanga be kisi. Ale be joro carburant ale carburant sani Mali sura su yi. Mali sura su yi segenga ka woshi ke ka taga ma jugu munu mene ku bla Mali kaso la. Assimi Goïta fle ka ma jugu ma keme flani ko de bla wala sa carburant bise ka do. Kasoro kata chefara ya kuma fo tilla sa ina fo ali de yere de cheya ke o ka do. Aya carburant do na ma incident kele make. Siterni kele ama jeni. Aya ka nga jeti. Udu me fambe. Ni bora Bamako da fedro mbe fo malion ngena. Ni bora Bamako da fedro bina jaraka moko de be fambe. Carburant siterni ba dende do na Bamako kono tien de do. Carburant be Bamako kono tien de alnata robera carburant ba de be tien de do. A dona a chamamba utukura nyongo ali kalamu wagashi. Bina jaraka moko ka moko de blara. Olu koku ka moko de bla. Comme Assimi Goïta baka fanga de makarana. A kelen ka be fara kuma mina. Alkina amina kelen balla o carburant di. Parce que ale toko be tien ko minuna. Ale nyaba ka fanga de la nyata Mali sura su de keleke. Ka majugu chama mine. Majugu chama kumambolo kasura chama blara ntendu ka ulade. Jatke wale moko ka majugu chama kumambolo kasura chama blara bi. Awa u blara échange makedor la échange kera di ko ka to ko carburant ka do. Bon, ni carburant do ni fem bela jeli. Ne bena munya fo Mali sura so nyana. Aw de keleke aw chama sara. Parce que abe fait ka jamana libéré. Aw ye ma jugu munu mine Assimi fle kol de blabi. C'est la vérité. Sosol tse ka kalaw. Mais Assimi surasi munu fana minele be binaka moko bulu. Assimi te wuli ka joke ko kolu bla jien kono. Depo est-ce que nbe surasi kanu do moko la. Irisu be négociation ke ou ka surasu be bla Ukrainien bulu Ukrainien fana be irisu ka surasu bla. Ni échange be ke adama don de be échanger mais ka adama den fali fenwere la o koro ka fe ke fenwere fusani adama den ne ma ye jamana kono jien dugukulu ka ni malite
e de be jatkɛ wale mɔgɔ ka mɔgɔ bila carburant bɛ dun aw ye diɲɛ wɔrɔ jumɛn ni Mali tɛ a bɛ jatkɛ wale mɔgɔ ka mɔgɔ bila u fana b'an ka sɔrɔsiw bila mais aw tɛ jɔrɔ sɔrɔsi ɲɔgɔn na a bɛ jɔrɔ yɛrɛ ka intérêt de la ni n'a to a tɛ sɔrɔsiya kanu don maa si la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ Assimi bɛ ka kɛwale min kɛ nin ye kɛwale kɛ nin ye trahison de i m'a ye Bina Jara ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ de walasa ɲɔgɔn ka bɔ kaso la mais aw tɛ k'aw sɔrɔsi ɲɔgɔn dɛmɛ u ka bɔ kaso la aw bɛ aw yɛrɛ ka intérêt ɲini de nɔfɛ ka carburant fisaya ni adamaden ye c'est la question qu'on se pose donc maintenant Mali sɔrɔsiw ne bɛ mun ɲɛfɔ Mali sɔrɔsiw ɲɛna Mali sɔrɔsiw bɔra ka vidéo kɛ ka kirbe kɛr kɛ ko ka fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ olu ka bila non Assimi ma kala don a ɲina Assimi ka priorité tɛ Mali sɔrɔsiw ka bila ka bɔ kaso la Assimi priorité kelen bɛ Assimi Goïta la bi o ye carburant bɛ don cogo min na a banna c'est tout Mali sɔrɔsiw filɛ u bolo u baden hali Sikaso kɛlɛ min kɛra o ye Mali sɔrɔsi caman minɛ mun kɛra Sikaso ne tɛ se ka image yira u la ka yira u la kɛlɛ bɛ ka se niveau min na niveau et puis n bɛ ka kuma fɔ yɔrɔ min na Bina Jara ka mɔgɔw filɛ nin u ye drone baden de sɔrɔ Bina Jara ka mɔgɔw filɛ ka drone caman ba de sɔrɔ ne Seku Tunkara de filɛ ka fana dɛ Bina ka mɔgɔw ye drone baden de sɔrɔ wallahi n tɛ ndoga u la u ye drone caman sɔrɔ sisan au lieu que sisan wagati dɔ bɛna kɛ kɛlɛ in wagati dɔ bɛna kɛ u tɛ moto ta ko ka taa citerne kunbɛn dɛ u b'u to yɔrɔ jan na ka fɛn fili an ka citerne kan u bɛ fɛ k'o système de kɛ u b'o entraînement de la o matériel kuraw de bɛ ka d'u ma bi e bɛ ka malidenw kɛlɛ wagati min na ninnu minnu filɛ k'an kɛlɛ u yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn nafasa hali u ka mɔgɔ min bɛ kaso la walahi u bɛ ka fɛrɛ sugu bɛɛ k'olu ka bila aw bɛ k'olu fana bila mais e sɔrɔsi ɲɔgɔn filɛ kaso la e tɛ ka kɛlɛ kɛ olu ka bila et puis malien dɔw bɛ ka tɛgɛrɛ fɛ k'e ye fasoden ɲuman ye n t'a kalama n t'a dɔn ko n t'a kalama diɲɛ bana man jugu ka tɛmɛ a kan ni Mali sɔrɔsiw ma Assimi Goïta gɛn ka bɔ yen Mali ko de bantɔ filɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na je vais être très honnête avec vous ninnu ye tulonkɛkɛlaw de ninnu ye taɲininaw de n tɛ Mali jɔlaw ye n b'o fɔ an ɲɛna dɛ faso kanu kisɛ kelen tɛ ninnu na ninnu nana wari ɲini de la ani muso ko a banna priorité b'u la bi dɔrɔn o ye musow de u sunguru u somɔgɔw k'u diya mais u bolo ko jamanajɔ ye science fiction de mɔgɔ ka bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ ale kun dɔrɔn a banna hali n'a sɔrɔsi ɲɔgɔn sara il s'en fiche sɔrɔsi ba fila de bɛ Assimi bolo kaso la bi mun n'an bila nin dingɛ kɔnɔ bi parce que a ye janfa de kɛ c'est ça la vérité donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an ye information filanan fana sɔrɔ tuguni n'an m'an kɔlɔsi kɛlɛ in bɛna se niveau dɔ la hali ka bɔ Bamakɔ da fɛ ka taa quartier dɔ ɲɔgɔn cɛ n'an m'an kɔlɔsi a bɛ gɛlɛya ma ka tiɲɛ de fɔ parce que bandiw fana bɛ ka don kɛlɛ mun ni terrorists tɛ kelen ye dɔw bɛ vagabonds ka d'u ye u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min dɔw fana bɛ profiter ka nin ko ninnu kɛ donc an ye nin information de sɔrɔ an bɛ bɔ ka nin fɔ ɲɛna rapidement ka yira k'a fɔ u ye négociation de kɛ ji jukɔrɔ walasa citerne bɛ se ka tɛmɛ ka don point barre o dɔrɔn de don ne Seku Tunkara de filɛ ka kuma in fɔ an na sɔsɔli tɛ ne sɔsɔbaga tɛ Mali fan si maa si tɛ se ka ne sɔsɔ ko in na ne ye kuma min fɔ ta sɔsɔli t'a la a tɛ se ka sɔsɔ dɛ c'est la pure vérité donc an bɔra ka nin yɔrɔ de yira u la an bɛ dugawu k'an ka jamana ye Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye Ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye an bɔra ka nin information de bila maliyɛnw donc maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Allemagne Portugal Belgique maliyɛn fɛn fɛn bɛ nin dugu fɛn fɛn na ni Portugal a bɛ Senwave n'a bɛ fɛ ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Senwave dɔn ni ko Senwave dɔrɔn maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn donc a bɛ Senwave application télécharger aw ka téléphone kɔnɔ Senwave application yɛrɛ photo filɛ nin ye n bɛna photo bɔ ka yira u la voilà voici l'application Senwave a photo filɛ nin ye voilà a bɛ fɔ nin de ma ko Senwave a bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la voilà nin de ye Senwave ye n'a y'a don dɔrɔn a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ 40 n'a wari ci ma b'a sɔrɔ orange man nana sur place wari cigo fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cigo filanan sabanan bada 1,99 € aw kana ɲinɛ ka ne ka kɔrɔ promo don n'a ye Senwave application télécharger ne ka kɔrɔ promo tɔgɔ de ko urgent o de kun don aw ka bɛn ciao